san kɛmɛ ani san duuru ani tila. Aya ne ye Sinagalesa kɛ ka sɔrɔ Moribo Keyita ye lakɔli la. Babili tɛ Bamakɔ muso furu wari tɛ 60 ye. I ma mugan bɔ ɲinɛ san wɛrɛ b'i jija ka mugan bɔ. O sɛnɛ yɛlɛmɛ i bi taa ni mugan ye o bi kɛ kɔɲɔ kɛ. An de b'a fɔ 60 ma ko mɛninkɛmɛ. Misibana den o tɛ bi sa dɛbɛ. O dɛbɛ an bɛ a fɔ o ma sisan ko 40. Aya san kɛmɛ ne ye Sinagalesa kɛ a y'a sɔrɔ malo kulo ye dɔrɔmɛ ye yan Babili tɛ Bamakɔ. Bɔkɔrɔ nama nungo tun ye pale kunna. Merijɛ ɲaari tɛ ye jamanatigi ye. O dɔgɔkɛ Bomoli ɲaarɛ Karunga ɲaarɛ. An tɛ bi taa Kɔmɔko k'olu fɛ kɛ ba tigɛ kɔpɔrɔ ba tigɛ sara tɛ ye kɔpɔrɔ ye an tɛ da dɔn ko mɔtɛri bi bila kuru la. Aya merijɛ ɲaari ka jelikɛ jeli Mangani o tɛ ye ne terikɛ ye. Ne ye san 7 kɛ Dakaro. Aya kɔsa in na Moribo tilalen lakɔli la. Aya Madu Konatɛ ni fili nana wote kɛ. Moribo wulila ka taa an sɔrɔ Dakaro. Tigɛ kilo dɔrɔmɛ 2 nɔfɛ. Ya tigɛ kilo tɛ tanga. Sinagalɛ tɛ dɔrɔmɛ 2. Maa tɛ di terrain tara yanni Sinagalɛ cɛ dɛ. Sɔrɔsiw tɛ bi ta kɛ sarabo tigɛ kɛ terrain kɔnɔ. Ka takuma bila a la ko sisikuru. An tɛ bi taa ntugu ci Banantu kɔrɔ olu bi sɛbɛn jaa ma i bi t'o yira Sebede gara la. Aya Sebede gara bi singa i bolo nɔ bila o kɔnɔ an bi don terrain kɔnɔ ten ka taa i bi taa ten ka na i ti sarabɔ i taatɔ tɛ sarabɔ i natɔ tɛ sarabɔ. Kɔsa in na Moribo Keyita wulila ka taa Sinagalɛ ka taa anw sɔrɔ ye. Ko tubabu aya bi taa ko kuma na k'ale bi Sinagalɛ ni Sudan mara tɛ bi fɔ yan ma ko Sudan. O kɛlen u sina ka Moribo Keyita minɛ k'a don lakɔli la. Fofo i ni Seku Ture y'o kibaru mɛn olu sina tɛ ka wuli ka taa Moribo labɔ. U y'an bɛɛ gɛn ye o sa. O sa ye Bamakɔ Babili fɔlɔ in bansa ye bili la. Ko Babili tɛ Bamakɔ. U y'an cɛ ka bɔ ka n'an bila furancɛ la Gidi la. An ka terrainw de b'an doni ka na n'an ye. An nanen Madu Konatɛ ni fili ye wote kɛ Moribo ta k'o kɛ président ye. Moribo sigilen Moribo sina ka yan tɔgɔ yɛlɛmɛ ko Mali. Mali ye kura ye kɛ kɔrɔlen tɛ. E yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ ye Seydou Bagayogo. Seydou Bagayogo. K'e si bɛ san yɛlɛ la? San 100 ani san 5 ni tila. Ko e bɛ ba joli de fa yan nɔ sa? Kalo o kalo ne na ba 100 ni 20 fa ba jɔw sirilen filɛ nin ye jɔw sirilen filɛ hali bi ne ye siɲɛ 9 fa. Kunu ka bakɔrɔ 4 fa ka siɲɛ 6 fa. Kalo o kalo ba 100 ni 20. E b'o fa? Muru ti kɛ ka ba kantigɛ ya ti kɛ ka misi kantigɛ a ti kɛ ka siɲɛ kantigɛ. Fɔlɔ bamananya tɛ tiɲɛ ye koyi. O ye tiɲɛ. E bɛ siɲɛ joli fa kalo kɔnɔ? Siɲɛ 1000. E bɛ baara kɛ. Wa muru ti kɛ k'o kantigɛ dɛ boli b'a fa i sigilen ɲɛna boli bi misi fa i sigilen ɲɛna. Ne bi dibite jɔ ku ta ka bɔ ye ka dɔ sigi ka mairie jɔ ku ta ka bɔ ye ka dɔ sigi. Ne ye muso 8 furu ne ma npogotigi furu baw. N y'a bɛɛ bɔsi a cɛw la. Ne ye muso 8 furu ne y'a bɛɛ bɔsi a cɛw la. Muso 8 o bɛ sariya la. Wariko ye sariya la. U k'a foroba u ka mɔgɔw k'a foroba wari dun ye maa ba yiri ka ɲi yɔrɔ dun o ye sariya la ka jɔw to maɲumako la. O tɛ sariya la. O tɛ sariya la. Bon ne ka bolisɔ o hakɛ ye ne kelen kan nka a ye jinin kan. A tɛ maa si kan. Bon maa ba yiri ka dun ni o hakɛ dun. O ka jugu. Yarɔ o ka jugu dɛ. Wa ne ti ba sogo dun ti sɛ sogo dun ti woro ɲimi ti bulɔ min ti te min n ti saga sogo dun ti misi sogo dun. Kabini te nana ne m'a mɛn ba. N tɛ telefoni dɔn n tɛ mɔnturu dɔn. Tɛ foyi dɔn. Ne tɛ foyi dɔn. Nka n'i ka fɛn ninnu n'i ko min o dɔn dɛ. Ni ne ye min fɔ n ka boli o bi kɛ dɛ. O bɛ kɛ. Bamanan tɛ taa fɔ ka bɛn ni Ala cɛ o. Ayi. Bamanan tɛ b'a fɔ sani nin n'o cɛ ni nin mɛ kɛ i ka tigɛ na cɔri. O bi kɛ dɛ. Nka bamananya tiɲɛna nata. Nin diyara n ye. Nata ye bamananya tiɲɛ. O tiɲɛ. A ye moriya tiɲɛ ka badenya tiɲɛ ka teriya tiɲɛ. Wari ma ɲi dɛ. A ma ɲi. Tile o tile joona sa wari ɲɔgɔn sɛ. O tiɲɛ siga t'o la. Wari ye badenya tiɲɛ. Ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ. Aya
kɛ furu da kolonci ko filongolonci ko danbe b'o la pewu fanga tɛ baraba min kɔnɔ dɛ o baraba tilalaw la k'o bi k'o ci po biya y'i ta k'o bila i ka jufa kɔnɔ